Awni yang mani daka bana mine nunu te soro yoro shila ni article ménage mokote. Udumi TikTok ka minu tage sisa abe seka dun kata munu abe fenjamo ye netna seka mi yira wala ninja infe. Ni barama bingana mi fle ni jaka aleti dowore tobli kelan ko hui abe branche courant la awo courant de ba le la marché. Litri sabado wa uka minon songo damma temedia he ube angoro fana ke kui ni ba chama fe abubulu. Barama ye wa sabai. Ni min fana filene jasan fe ni jikala yalande awo biro konana sugu konana o mamunu beno kakadu ye kuma chama ka libito kala ma soru kerefe kami kafe kangaliba ani fenwere chama to tizanu ni nganya obulo korode wana ye jikala ya termusitede nga jikala ya lebi me akonna fana o temene ko fe ni furu witane de awo ale bi se ka fen jeginde barake tobili bi se ka ka konnana fen fe bi se ka ke furman fen konnana nyadina o bela jira le bi se ka kali fana konnana wa akado ka fo ka be jenni fana kede o yere nyete shela konnana manjiri laba mi ngoni fleni jaka be ka ngani dode ale bi ke ka yirande ke awo mamunu be no ko tulu dumba de mandu yitando aba ko fen de yirani konnana ka sura ama tulu fo idengele kala o fana be article ménage la nega jurute jaka ate weleke awo ubi sora WhatsApp fana safe wa akado ka fo ku femere chaman fere ta bubulu min da nunu ndoro yinkui nunu ye kuramawi